ye gɛrɛfu kɛ ko naaninan yan fɛ à chaque fois n'an sigira gɛrɛfu la b'an deli k'a fɔ a y'a wuli an bɛna nin kɛ tan an bɛna nin kɛ tan jamana degunnen don an bɛ gɛrɛfu la mɛ u bɛ fɛn fɛn layidu ta a tɛ kɛ an y'a ɲini u fɛ sisan an ma foyi ɲini convention collective an ka sara NPC ani contrat de travail bɛɛ bɛ convention collective na an ko k'o dilan dɔrɔn k'o d'an ma an k'an ka chauffeur hakili sigi n'o ye pour que o fana bɛ se ka fɛn sɔrɔ sara la min bɛ se k'u ka denbaya balo. A ye gɛrɛfu wuli kalo saba a ye kalo saba d'an ma an bɛ étude kɛ on va prendre des experts qui vont étudier le dossier en 8 mois filɛ l'année 8 mois d'attente an segin filɛ layiru don bon yala olu de décideur ye jamana kɔnɔ anw de degunnen don an y'an ka degun jira a bɛ layiru ta ɲɛ fana k'a fɔ bɔn aw ye fɛn minnu fɔ tiɲɛw don parce que a ye sɔnna k'aw jɛnna n'a ye k'aw ka tɔgɔ d'a la fanga ni fanga b'o jɛnna n'a ye yarɔ a kan ka fɛsɛfɛsɛw fɛ de sisan k'a don an bɛ baara min bolo k'a don n'u sera ka tiɲɛ ni kanu mɔgɔw la i y'a faamuya mais n'o ma kɛ gɛrɛfu wuli dɔrɔn tɛ yen. Des camions de 16 mètres, 18 mètres. En bêta dans les ports différents. On prend 100, 110 tonnes, 140 tonnes. Goudron de tien et à ma fin faux. Est-ce qu'il va faire? Autonomabin, ou bitacadanko. Est-ce la délai ou à chèque? I bɛ na fana ni 3 de bɛ ta k'a di ni ko ye tɛrɛmu ye baden a y'a lajɛ ni banana mɔgɔ wɛrɛ bɛ mobili ta ka taa n'a ye e bɔ a la n'i sara foyi tɛ di n'o ye 200 di muso ma a sanga don o ye kɛnɛjalen ye e kɛra su mugan ye ni dama min kɛra mun na a ka ca e y'a fɛn dama de f'i ye. Ni façon comme toi. Nous on va au nord. Je n'ai pas le sur la rôle de la ville au Québec. Je n'ai pas le temps de même l'autre jour. Je fais le salaire ici. Lui n'a pas pris des bains à l'oseille en fait. Catastrophe de mon là. L'autre tout comme on tient nous d'accord. Je fais le salaire. Faut être quoi là? Faut être fort. Prime tard. Et bétail. En clair de blague comme on dit. One nigga pine sur la chute de l'occasion 5 minutes sur le travail. Elle a des bêtes. On t'a foutu dans le tour. Elle a demandé à quoi ça m'a fait. On a fini de vous casser la vie à Jonah. Elle a demandé à la fiasse. Alors, anti-demandé. Actuellement, tout de suite, on va la voler le moment. Niger, on lui dit le flé. Niger, numéro flé. L'Union des routiers du Sénégal, par moi, voix, nous sommes solidaires à côté du Sinacor, que ce soit clair. Si ça ne marche pas ici au Sénégal, ça ne va pas marcher au Mali. Si ça ne marche pas au Mali, ça ne va pas marcher au Sénégal. Nous sommes unis. Les deux organisations sont unies. Il y a voté la Soako, il y a voté, oui, c'est dans le bout de France. C'est dans le bout de France, international comme vous voulez. On t'a donné quel est là. Vous avez voté la cour, la cour, Garou, Garou, c'est un banc, ah oui, Garou, c'est un Adama, avec les différents accords complets sur les 10 points de revendication. On ne peut pas dire que 10 points là, il y a à 100%. I n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ ka jateminɛ cogoya min na nin kɔni ye mɔbiliba caman kɔni olu jɔlen don ni gɛrɛfu ko in kama nin kɔni ye ko ye ko min ni a mɛnna sen na ni a bɛ na ni gɛlɛya caman ye i n'a fɔ essence ko gɛlɛyaw ani baloko gɛlɛyaw an ka jamana kɔnɔ.